minnu kɛlen bɛ ka u ka jabaranisow munumunu ni k'a bɛn FTV ma nin waati kɛrɛnkɛrɛnnen na nin ye aw ka sufɛ foli ye bi don kibaru kɛnɛ kɔnɔna la kunnafoni minnu sɔrɔla an fɛ bi o bɛna boli mun kan kumabaw la o ye Bamakɔ embouteillage ye Bamakɔ siraba boliw ka gɛlɛn kɛrɛnkɛrɛnnenya la baaradonyaw o kunnafoni ani caman wɛrɛw b'an bolo ka lase aw ma fo yan fo aw sigiyɔrɔ la a y'aw bisimila. Biye araba ye utukalo kile 4 san 2020 FTV jabarani lajɛbagaw a y'aw danse ko kura aw ka bi kunnafoni di kɛnɛ kɔnɔna la DDR n'o ye désarmement démobilisation et réintégration ye olu ye fɛɛrɛw ye minnu bilala sen kan yaasa ka marifa minɛ maaw la maa minnu ye kɛlɛkɛ marifaw ta a sɔrɔ kɛlɛkɛfini tabaw tɛ olu labɛn ni ka tila ka u fara Mali kɛlɛkɛcɛw kan kabini a daminɛla an ka jamana kɔnɔna la hali ni gɛlɛya caman yera a bolodali la a kɔni ko bɛ ka taa ɲɛ hakilina jiginna fɛɛrɛ ninnu taara Alger bɛnkan de senfɛ bolonɔ bilala o min na san 2015 o fɛɛrɛ ninnu bɛ hakɛ jumɛn de la bi an ka jamana kɔnɔ Idrissa Badimi ale bɛna ɲɛfɔli kɛ an ye. DDR baaraw kɔni ma se ka kɛ i n'a fɔ a tun fɔra cogoya min na bɛnkan min kɛra an ka jamana ɲɛmaw ni marifatajɛkuluw ni ɲɔgɔn cɛ Algerikaw fɛ yen san 2015 san baw a baara kɔni sera ka daminɛ salon janvier kalo san 2019 waati maa 1300 bɔɲango olu de kɛra a baara kunfɔlɔ ye olu de sen donna fasojɔ baara la jɛkulu min sigilen bɛ sen kan walasa ka se ka nin ko se a dan na o jɛkulu ninnu ka fɔ la k'u ye gɛlɛya caman de sɔrɔ baara in kɔnɔna na baw a bɛnna waati ma waati min basigibaliya bonyana kosɛbɛ an ka jamana cɛmancɛ bolo fɛ fo ka taa se kɔrɔnfɛla ma ni ye marifa bila ka ban fɛn fila bɛ i b'i ɲɛna ta o la fɔlɔ n'a ka di i bɛ segin ka na dugu kɔnɔ filanan n'a ka di i bɛ fara an ka kɛlɛcɛw kan an bɛ don min na ko bi maa 1800 olu ye marifa bila ka na fara jamanadenw kan walasa basigi ka na an ka jamana kɔnɔna na a baara sera kuncɛ ye ka ban baw u bɛ yɔrɔ min na u bɛ wele ko rattrapage o ye pan kɛra maa minnu kunna ani maa laban minnu tora k'olu fara ɲɔgɔn kan k'u bɛɛ lajɛlen don jamana kɔnɔ an bɛɛ lajɛlen ka jɛ ka Mali jɔ hali n'a y'a sɔrɔ gɛlɛya caman donna baara in na an bɛ se k'a fɔ tare baw maa caman kɔni ye marifa bila ka na fara malidenw kan an ka jɛ ka jamana in jɔ ɲɔgɔn fɛ. Gɛlɛyaba de bɛ an ka faba kɔnɔ bolili la ka sababu kɛ embouteillage ye embouteillage in bɛ ka kɛ degunba ye jamanadenw bolo mun de bɛ ka embouteillage caya an ka sirabaw sanfɛ ni ɲininkali de tɛnkunna Idrissa Badimi Mariam Sakɔ ale ni Tijani Siribe fɛ bɔlɔn kɔnɔna la maa dɔw y'a jira k'a fɔ k'an ka siraw tiɲɛni ani fɛnɛ siraw dɔgɔyali k'o de bɛ ka na ni embouteillage ninnu bɛɛ ye an ka ɲɛmada sɔrɔlenw fɛ. A bɔra cogoya min na ɲɛ b'a la yɔrɔ dɔw barré don sira dɔw barré don bi parce que marche ko de y'a o ko bila ka kɛ ani sira fana tɛ an ka siraw ka dɔgɔn trop siraw fana état man ɲi an bɛ samiya la a bɛɛ ye dingɛ donc o de kɛlen don ka embouteillage créé fan bɛɛ fɛ. Ne bolo dugu kɔnɔ embouteillage ye sira de tɛ yen sira tɛ yen sira bɛɛ tiɲɛnen don bon et puis ni san nana ji kan ka tɛmɛ sira o sira fɛ so jɔlen don a bɛɛ la. Donc a bɛ ji empêcher ka tɛmɛ ji bɛ sira kura wɛrɛw ta o sira ninnu bɛɛ sira dilannen minnu ma o b'o fana bɛɛ tiɲɛ donc ce qui fait que sira tɛ yen. Embouteillage ko in kɔrɔlen ko don quoi ne yɛrɛ bolo surtout wuladafɛla ninnu ni ka taa sɔgɔmadafɛla ninnu na embouteillage ka ca olu la quoi mais ne bolo c'est à dire suguba ninnu yɔrɔ ninnu na bon tiɲɛ yɛrɛ ne b'o embouteillage ninnu kɛ feerekɛlaw bɛna sigi sirada la quoi donc ne bɛ embouteillage kun da o kunna quoi donc ni bɛɛ ye siraba to yen nɔ k'a la bonya quoi donc mɔgɔw bɛ circuler ka ɲɛ donc embouteillage tɛ kɛ. Sira t'anw fɛ yan kaniko tɛ yan ni rien fosi de t'anw fɛ yan nɔ donc ji boli sira tɛ yen nɔ ji boli siraw kɛlen bɛ mɔgɔw sigiyɔrɔ ye kelen o ka bɔ a la fɛnɛ sira tɛ kɛ ka dilan kaniko tɛ yen ni rien embouteillage bɛ créer jagosa u k'a lajɛ vraiment anw sɛgɛnna an tɔɔrɔ la dɛ. U k'a lajɛ u bɛ se ka solution min kɛ pour que ka se ka sira dilan Bamakɔ kɔnɔna la an n'a kɔ kan Bamakɔ yɛrɛ dɔrɔn tɛ Mali ye voilà mais Bamakɔ de ta ka jugu ni bɛɛ ta ye parce que bɛɛ bɛ ɲɔgɔn de sɔrɔ yan vraiment k'an sɛgɛnna an tɔɔrɔ la an bɛ bɔ an ka so ne bɔra an ka so depuis 8 heures
ne se trois flènes ne be fo Musa Bou et fenga ko fait hôpital Mali ko fait maintenant il est presque midi ne ma singa ro la folo e bana ki bana mo firike un commerçant il be boy ka so so ma da fait 8h e be c'est midi e bana bara jumen ke vraiment ku ka laje ko sabali vraiment manga impôt sera manga fin besra normal là vraiment ko laje ko sabali ko sira o glan au moins tiɲɛra woni an kɔni an mutaji cayalen no dugu kɔnɔ sira tiɲɛnen no bɛɛ bɛ ka tafan yɛrɛ tɛ maa si la bilen ma hali tɛmɛ sira yɛrɛ tɛ yen an jɔlen no ten cɛ n'u m'a layɛ tiɲɛ yɛrɛ la sira kɔni sira tɛ yen walayi fo faamaw b'a layɛ. An bɛ don min na i n'a fɔ bi bɔgɔdaga olu ye fɛn kanunenba ye malidenw fɛ k'a sababu kɛ u nafaw ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la furusow kɔnɔna la o bolo de kan an ka bi kunnafoni ɲininaw wulila ni k'u kunda bɔgɔdagatigi dɔw kan yaasa ka faamuyali kɛ a ko la u ye mun sɔrɔ an ye an ka ɲɛmada o fɛ. Ji fiɲɛ, furadaka, wusulanbɛlɛ, tarana, pot de fleur ninnu bɛɛ ye bɔgɔdaga ye minnu ye an ka ladalafɛn kɔrɔw ye n'u jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ duw kɔnɔna na kɛrɛnkɛrɛnniyala musolakaw fanfɛyɔrɔ la bɔgɔdaga yɛrɛ bɛ dilan cogo di? Daga kɔnɔ tile i b'o susu ka taa bɔgɔ bɔ k'a ni bɔgɔ ɲagami ɲɔgɔn i b'a kɛ fɛngɛ misi wolo i b'a k'o sanfɛ ka bɔgɔ k'o kan k'a tereke ni sen n'a mɔna i bɛna kɛ bɔ kurukuru dakolo dɔ bɛ yen nɔ sɔrɔ ka n'a bɔn o kan n'i y'a bɔn o kan i b'a bila dɔɔnin n'a a kɛra n'a fɔ a bɛna ja i bɛna ju don a la k'o bila tile la n'o jara i bɛna sagani n'i y'a sagani i tila ka to yɛrɛ bila tile la n'o yɛrɛ jara i bɛ tila ka na tulo don a kunna sɔrɔ ka taa sigi tile la n'a ye tile fila kɛ bɔgɔ dɔ bɛ yen nɔ o bɔgɔ ka bilen dɔɔnin i bɛ t'o ta ka n'o kɛ k'a nugu n'i y'a nugu i bɛ sɔrɔ ka taa bila a jeniyɔrɔ la a bɛ sɔrɔ ka jeni an bɛ sɔrɔ ka taa don kurun na mana bɔn o bɛ sɔrɔ ka taa a ta sɔrɔ ka na n'a ye yan nɔ. Bɔgɔdaga feerela dɔw y'a yira an na k'a fɔ ko a bɛ bɔ yɔrɔ wɛrɛ de olu b'a feere nka u yɛrɛ t'a dilan. An bɛ daga de feere an bɛ taa ta Segu Farakɔ Kalabugu olu de bɛna daga d'an ma Segu danga na. An t'a dilan numu de b'a dilan Segu ba kɔfɛ a bɛ na an bɛ taa nɔfɛ an bɛ na n'a ye mobili la an b'a pɛntire sinon a dilanbagaw yɛrɛ bɛ yen. Musoya tɛ taa bɔgɔdaga kɔ o de la a nafa tɛ se ka fɔ ka ban. Nafaba de b'a la a suguyaw ka ca dɔw bɛ yen dɔw bɛna san filɛri b'a kɔnɔ poli filɛ u bɛ taa sigi u ka salon o nafa y'o ye ma fɔ dɔw bɛ yen o ye furadaga ye furaw de bɛ to tuba a kɔnɔ fura dɔ bɛ daga parce que furaw dɔw bɛ yen u tɛ se ka tobi nɛgɛ daga kɔnɔ fo furadagaw ma fɔ u bɛna san ka taa tobi wusulan daga ninnu donc u b'a san to ka wusulan k'a la ka so wusu n'a ye dɔw fana bɛ yen o ye fɛngɛ babi u b'a dilan ka kɛ wusulan ye u b'a kɛ po kɔnɔ mɔgɔw fana u bɛ taa sigi salon kɔnɔ n'u y'a sigi salon kɔnɔ to ka parfum dɔw bɛ to ka funfun a la a kasa bɛ bɔ a bɛna fɔ min bilalen filɛ nin ye mais a dɔw bɛ kɛnɛma ko an kɛma ka bali ne kɛma ka mana k'a la ka emballage walasa a kasa ka na bɔ. Ayiwa fiɲɛ nafa ka ca dɛ mais bidenw ta kɛla kɛcogo rɔ fiɲɛ bɛ taa i kun ko kɔrɔ de b'a la sani frigo ka na n k'an bɛ min fiɲɛ in de kɔnɔ n'u y'u ba fiɲɛ na sisan ko a bɛɛ bɛ kɛ congélateur wala frigo ye baara don dɛ sisan denmisɛnninw ye denmisɛnninya da ka kan tigɛ kɔnɔ fiɲɛ bɛ sigi kɔrɔ caman de kan munamayanbagaw b'a fɔ ko fiɲɛ ka taa mɔgɔ kun wusulandaga fɛnɛ kɔrɔ ka ca wusulandaga n'i y'a sigi kisi so kɔnɔ i bɛ ko caman kɛ wusulandaga la i bɛ wusulan wusu a kɔnɔ nɛnɛ mana bɔ i bɛ saribɔn cɛ ka k'a kɔnɔ i bɛ wusu a la muso yɛrɛ ta la ye wusuli ye muso tɛ wusu o tɛ muso ye fo muso k'i wusu de i kasa ka diya i tɛmɛna mɔgɔ k'a bɛ ma karisa tɛmɛna dɛ karisa bɔra o de ye musoya ye. Bɔgɔdaga suguyaw ka ca wa a sɔngɔw tɛ kelen ye. Mɔgɔ bɛ taa 4000 ani 500 la awɔ po a bɛna fɔ nin n'a ɲɔgɔn ni ɲɔgɔn na awɔ nin tɛ 4000 ni 500 la mais an bɛ se ka di 4000 na bon mangamanu minnu sigilen filɛ nin ye an b'a tɛrɛmɛ 3000 ani 500 bon o bɛ se ka di 4000 la mais n'an bɛna tɛrɛmɛ donc an bɛ se ka dɔɔni bɔ la an bɛ se ka 200 ou bien 500 bɔ caman na awɔ. Ni minɛn ninnu feerebagaw y'a yira n na k'a fɔ
ko u bɛ gɛlɛya caman de sɔrɔ minɛn ninnu naliko la ka bɔ a dilanyɔrɔw la. Bon a natɔ a caman yɛrɛ an bɛ gɛlɛyaba de sɔrɔ a ko la parce que a caman de bɛ kari. Bon a dɔw bɛ yen ne bɛ dɔw dilan a bɛna fɔ sɔgɔmada ne sigilen ɲɛ b'a la n bɛ ka dɔ tugu ka kɔli ka kɛ dɔ la a caman de bɛ ka dɔw bɛ yen i bɛ se k'a dilan dɔw bɛ yen i tɛ se k'a dilan bon minnu tɛ se k'a dilan bon waati dɔ la bon an yɛrɛ b'a ciki ka kɛ bɔrɔ kɔnɔ ka taa di nugu ma bon u b'a susu nugu b'o wele ko dengɛnɛ bon o de bɛ susu ka fara bɔgɔ kan n'o y'a fara bɔgɔ kan sisan u b'a dilan ka kɛ daga ye awɔ daga cilen u b'a susu n'o y'a susu sisan donc u b'a kɛ bɔgɔ dɔ la bɔgɔ dɔ b'u bolo u b'a k'a la donc u b'a ɲagami n'u y'a ɲagami sisan u b'a kɛ daga ye. A gɛlɛya bɛ baara la nɔgɔya b'a la fɛn bɛɛ gɛlɛya bɛ fɛn bɛɛ la nɔgɔya bɛ fɛn bɛɛ u bɛ na n'a ye de kunun fɛ n'u nana n'a ye kunun fɛ u bɛ n'ale an minɛ n'a ye kunun fɛ. Ni wusulanbɛlɛ ninnu ni pot de fleur ninnu bɛɛ n'u tɔgɔ don i n'a fɔ wusulanbɛlɛ Adamba Konare, Senjani, Tasani, Ngɔmɛngɔmɛni. Pot de fleur dɔw fana tɔgɔ ye Vezi ni ale ye kuraman ye min utiliselen no kosɛbɛ hôtel baarakɛlaw fɛ. Tiri sabani, tiri keleni, fo ka taa se gemebarani ma. Ni kunnafoni ninnu ɲinina Aminata Daɲɔ ale ni Umar Traoré de fɛ. Sisan an bɛ an kunda diɲɛ seleke naani kibaruyaw kan. O la kumaba minnu salolen bɛ an bolo an ka jɛ an k'o lajɛ. Bi diɲɛ seleke naani kibaruyaw bɛna daminɛ Côte d'Ivoire la. Kɔnɔwari jamana kan Laurent Gbagbo n'ale ye jamanakuntigi kɔrɔ ye, ale kanubaga dɔw bɛ wulikajɔ la ni waati in na walasa bɛnkan min bɔra CEI tɔnbolo yɔrɔ yɛlɛma ka don o la. Bɛnkan in yɛrɛ k'a fɔ k'u bɛna Laurent Gbagbo jɔsi ka bɔ kalafili sɛbɛnw na. O bɛna to jamanakuntigi kɔrɔ tɛna se ka kalata kɛ octobre kalo nata kalafiliw la. Laurent Gbagbo kɔkɔrɔmadonbaga 3 ka bɔ EDS parti politique la, olu ye sɛbɛn kɛ k'a di CEI tɔnbolo ɲɛmaa ma k'u bɛ fɛ k'a dɔn ni waleya in kun ye mun ye. Jaabi min dira u ma o ye k'a fɔ ko Gbagbo ɲangila ni san 20 kaso kɛli ye kɔnɔwari jamana kan. K'o de la hakɛ fosi tɛ a bolo tuguni. Ga CEI tɔnbolo y'a jira u la fɛnɛ k'u bɛ se ka fɛsɛfɛsɛli kuraw kɛ. U jɛna ni o ye ko baaraw yɛrɛ na dabɔ utukalo tile 5 ka taa bila utukalo tile 7 la. Hakilina jiginna Laurent Gbagbo bɛ Bruxelles, Belgique faba kɔnɔ a b'a fɛ ka segin ka na Côte d'Ivoire jamana kan. Centrafrique jamana kɔnɔ parti politique dɔw ani jamanadenw kungofɔbaga tɔnbolo dɔw ka fara dugu mɔgɔba caman kan olu ye wele bila jamana marabagaw ma ka taa bɛɛ jɛ hakilina sɔrɔ sigikafɔ ma. Ni mɔgɔ ninnu ka fɔ la u ye sɛbɛn ci jamana ɲɛmaa ma sɛbɛn min ni jaabi ma sɔrɔ a la. Kunungo tɛnɛn u ka kunnafoni di jɛrɛ dɔ senfɛ u ye welewelemadan laban kɛ sani u bɛna wulikajɔ baaraw boloda n'o ye u yɛrɛ fɛ banbaciya walew ye faso sariyaw ma. Anicet Georges Dologele URCA ni fanga sinamatɔn COD 2020 ɲɛmɔgɔ don ale ye ɲɛfɔli kɛ k'a fɔ ko hakɛ ɲini ko tɛ k'u b'a fɛ dɔrɔn jamana ɲɛmɔgɔ ka fara ɲɔgɔn kan kɛ mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ maa minnu da bɛ se ka don Centrafrique jamana ko kuma la yaasa u ka se ka kuma kalafili taabolo kan o min tɛ lahalaya ɲuman na ko ani fɛnɛ ka kuma bɛn sɛbɛn kan o min fɛnɛ tɛ ka bɔ a sira fɛ. Sisan an bɛna bi kunnafoniw kuncɛ ni Benin jamana ye ko kabini juillet kalo tile fɔlɔ Benin farala jamanaw kan minnu ka sɔrɔ kimɛlilen don i n'a fɔ Maroc, Côte d'Ivoire ani Sénégal. A jirala k'a fɔ Beninois kelen kelen bɛɛ tun bɛ 870 de sɔrɔ dollar wari la nka sisan a kɛra 1250 de ye. Sani o cɛ ko Benin tun jatelen bɛ jamana fɛ min ka sɔrɔ ka dɔgɔn kosɛbɛ. Ko ni jateminɛ ninnu bɔra diɲɛ bɛɛ seleke 4 wari jiginɛ so yɔrɔ. Benin ka yɛrɛma hɔrɔnya san 60 don Patrice Talon ye min farafasiya ko kura a ka dantigɛliw kɔnɔ. Ni ne bɛ dansigi aw ka bi don kibaru la min labɛnna ni ka lase aw ma NFTV jabarani barakɛla bɛɛ ka bolo di ɲɔgɔnma kɔnɔna la. An bɛ aw fo yan fo aw sigiyɔrɔ la Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan aw ka ɲɛnafilɛli ani aw ka kulomajɔw la. N b'a fɔ halisa Ala ka Mali basigi ni ka Malidenw kanbɛn. Ala ka su hɛrɛ.